أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع شأن العلم والعلماء فقال في كتابه هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Anke len koroko katanga nyini kabo iblisa dangalen toroma amba seme alala kanga sigi nundo ni Allah taala to barka mai ka kisi annema dele Allah taala fe ala ko ke aka danfe ona son heramanka Muhammadul Mustafa ani asod ni sanmo ani aka sahaba nyumo ani jonman fe ngofen yi senda usinda nola ala kanini au fara o jama kulu sanmanka ka aw fo ka wale nyuma don aw fe ngo fe de sokole mbana ni wati na maliko no fo ka tase maliko ka ambi aw bismillah aw ka jem ka mandi kene kono l'enseignement du vendredi juma blasali kan aw ni aw amise ka anga bato ke to ya famia no yala ani tele yala amanyina ala fe ya rabbi ala ka anga fo tawni sababa be anga bi daku amina masala babu minka o de bitalike femunu keli dagalendo selibaga ye ka to aka seli konnana ma yubahu lil musalla fi'luhu lil musalli fi'luhu femunu keli be daga selibaga ye ka to aka seli konnana anga sigida temelo bara munu keli konlendo ki to seli konnana anni andase umma binala jina nayi amna nyefoli feneke selibaga bi se ka bara munu ke ki to seli konnana ni ati fenche ni shariatu yi sono yake ulula al mubahu de fen dagalo ni anana fikutihu feino na fora femin dagalendo o yere fen jume folo huwa ma la yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu ni ya me ko fen dagalendo fiku dona feino o de fenye femunu ni mogo yake ite nyangi wani ya to no afoni yake ite baraji sorala ngani ya to infana ite nyangili sorala yani alfi'lu wa tarki yastawi fihi tarku wal fi'lu iyake wal mayato abela jelenda makaka fiku dono fino afulu de makolu e fenye femunu dagalendo e yake wal mani make abe kilinyi anga selu konnana bara misen do beno selikala bi se ko luke kuma mina ni dorura nana dorura kama oluta anga selichi don bako fe no anga figu getura ba o fen sheki mbonyongo be no selbaga bi se ka oluke ka to aka selikon nana ka soro ama selichi fa innal muslimu yanbaghi lahu an yuqbila ala salatihi ويخشع فيها بقلبه وبدنه لقوله تعالى سلامه akaka ibina seli kumamina iga seli ke ni mafai ani dafaliya ani yere majigi ni hakli sigi ni basigi belajali al khushu istihdaru haybatillah fil qalbi mimma yuaddi ila sukuni al jawarih wa tawaduha khushu yere arabkana kode istihdaru haybatillah ka ala bonye bla inya koro mimbato inya koro ani duskuna mimbato isenfo mbela jelembe basigi wa erebi yere majinta kanyeshi idaba alama fodi mako khushu bamanankana donc c'est ça non comme slamé ikangi nyeshi ka selima ni basigi ani mafai ani yere majigi ka ala bla inye koro ka ala ka bonya bla inye koro ki yere maji alai ko kada kan ala bi afanyana aka qur'ani aya kono qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un sura mini abwele suratul mu'minun niyo aya muka ani kelena lage ala bi afanyana laqad aflahal mu'minun
ko mu'minu kuna jɛra mu'minu de gagnena mu'minu jɔnw de ko don allazina hum fi salatihim khashi'un mu'minu minnu u ka seli kɛtɔ la u ye seli kɛ ni ala ɲɛsiranya kɔda ye u ye seli kɛ ni mafa ye ni basigi ye ko o mu'minu de kuna jɛra yani ni yɔrɔ in b'a yirana k'a fɔ ja mumini bɛɛ kunna man di walima selikɛla bɛɛ lajɛlen kunna man di n'i bɛ seli fo k'a sɔrɔ nin critère ninnu de b'a la n'o ye yɛrɛmajigin dafalen ani ka ala yɛrɛ ka bonya bila i ɲɛ kɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko khushu'u hali n'a sɔrɔ an filɛ ka fɛn minnu fɔ nin ye ta an bɛna an da se fɛn minnu ma n'olu kɛli bɛ bɛn k'i to seli la ko nka min bɛ ɲini silamɛ fɛ n'i bɛ seli i ka seli ni khushu'u dafalen ni ala ɲɛsiranya dafalen ni majigi dafalen ka ala yɛrɛ ka bonya bila i ɲɛ kɔrɔ watajuzu lahul harakatul yasira ko nka silamɛ k'i to i ka seli kɔnɔna na lamaga misɛlin dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ daga i ye in kanat li haja aw li maslahati salati ni magoya dɔ jɔra yani ni dɔrura dɔ nana i bɛ se ka lamaga fitininw kɛ aw li maslahati salati walima lamaga minnu n'olu bɛ taa seli ɲɛli kan yani ka lamaga kɛ fɛn dɔ kama mun kosɔn ka i ka seli ɲɛ i bolo misaliya la i bɛ seli la i ka an balakaw musɔrɔ de b'i kunna i ka musɔrɔ in ma siri ka ɲɛ i bɛ se k'olu tile parce que o ye ka seli ɲɛnan dɔ ye ka d'a kan an y'a fɔ k'a fɔ seli kɛnɛya sariti dɔ ye sitrul awra k'i lawura sutura an dun y'a yira o la k'a fɔ muso fan bɛɛ ye awra ye fo n'a bɔra a ɲɛda la a n'a tɛgɛ kan fila ani a sen fila donc k'i ka disa dilan o lahalaya kɔnɔna na a bɛ se k'a fɔ k'o ye li maslahati salat o y'i ka seli ɲɛli baara dɔ ye dɔnnibagaw ko olu baara misɛnninw bɛ daga baasi tɛ a la qala ibnu qudama b'a fɔ an ɲɛna a ka kitabu kɔnɔna na wala ba'sa bil amali yasir fi salati lil haja i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na nin bɛɛ ye dɔnnibagaw ka seriyalikaw de k'a yira u la k'a fɔ an ka silamɛya diinɛ a tɛ i n'a fɔ i bɛ t'i sigi ka fɛn dɔw de fɔ la an ka dɔnnibagaw an ka fiqhu dɔnnabaw u ye jateminɛw ni hakilijagabɔw caman de kɛ n'i y'a ye u ye fɛn o fɛn fɔ i b'a ye k'a fɔ sɛmɛyɔrɔ dɔ b'u la ciba sanu ka hadisaw la walima kuranɛ ayaw la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma baara seki min bɛ daga selibaga ye k'a to seli kɔnɔna na a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye el amalul yasir kɛ islahi ridaihi aw nahawihi ka i to i ka seli kɔnɔna na ka baara fitinin dɔw kɛ i n'a fɔ i ka fini dilanni i n'a fɔ ne y'a fɔ cogo min na sariyatigiw ko baasi fosi t'a la selibaga i bɛ se k'i to seli kɔnɔna na k'i ka finiw dilan u n'a ɲɔgɔnnaw baasi tɛ olu la الحركة اليسيرة لتعديل الصوب لا بأس بها إن كانت قليلة مثل لستر الأوضة أو إبعادها عن مؤذن ako bara fitini k'i ka finiw dilan lalaga o n'a ɲɔgɔnnaw ni o kɛra dɔrura kama magoɲa kama misaliya la lisitril awra o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka kɛ hali cɛ kunda i bɛ se k'i ka forokiya dilan o n'a ɲɔgɔnnaw baasi tɛ o la k'i to i ka seli kɔnɔna na wal harakatul kasira wal mutawaliya تعديل الصلاة بحركات كثيرة ومتوالية مثل نفض الصوب مرارا يبطل الصلاة عند جماهير العلماء nga bara ka tugutugu ɲɔgɔnna tiɲɛ de don an ko baara fitini i ka musɔrɔ dilan e y'a siri sisan nɔ ka tila ka musɔrɔ foni walima i ka pantalon a bɛ se ka kɛ ni a ceinture tun bɛ fɛ ka yoba a walasa k'e to seli la ceinture yɛrɛ kurusi kana a bila i bɛ se ka i ka fini ceinture dilan walima k'i ka kurusi jala k'a sere o n'a ɲɔgɔnnaw ko mɛ ko n'a tugutugura ɲɔgɔn na e y'a kɛ siɲɛ kelen k'a kɛ siɲɛ fila k'a kɛ siɲɛ saba ko n'a tugutugura ɲɔgɔn na baara fitinin k'a tugutugu ɲɔgɔn na ani k'a segin seli kelen kɔnɔna na ko dɔnnibaga fanba fɛ a b'i ka seli tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma nga min yɛrɛ ka fisa nin bɛɛ lajɛlen na al afdal dabtu siyab jayidan qabla dukhul fi salati tajannuban al haraka al yasira
fi salati ko ni mi yɛrɛ ka fisa ni bɛɛ lajɛlen na yani e ka don i ka seli kɔnɔna na dɔrɔn i k'i yɛrɛ labɛn k'i ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati i kɛra cɛ i kɛra muso ye fini minnu b'i la i ka fini ninnu jateminɛ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ yani i ka seli daminɛ n'i ye seli daminɛ ni fini ninnu ye a tɛna problème foyi se ma fini ninnu tɛna yɔlɔyɔlɔ walima fini tɛna burun k'an to seli la donc a bɛ ɲini i fɛ e k'o bɛɛ lajɛlen jatew minɛ yani i ka don i ka seli baara kɔnɔna na mun kosɔn ka nin baara fitinin ni lamaga fitinin ninnu bɛɛ lajɛlen éviter k'i to seli kɔnɔna na ka d'a kan an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ seli ye baaraba de ye jɔn i ni ala de bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya mɔgɔ n'i ka faama bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kuma min na o man kan ka kɛ i ka baara misɛnmisɛnninw kuma ye o man kan tɛ ka k'i ka mouvement kuma ye donc ko min ɲinen don i fɛ yanni i ka don baara kɔnɔna dɔrɔn i ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati k'i ka finiw bɛɛ bila point na k'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan i ka sɔrɔ ka don i ka seli baara kɔnɔna na wa qad sabata ani nabi sallallahu alaihi wasallam أنه كان يحمل أمامة ابنة زينب ويدعوها وهو في الصلاة كما ثبت أنه كان يصلي على المنبر ليعلمهم الصلاة ثم ينزل ويسجد ثم يرجع إلى المنبر نونو يكمكا نونو مننا كبو تيبا سنونا كيسي أنما باما ko ciba kun bɛ o kɛ k'a to a ka seli kɔnɔna na o dɔ ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye Umama ta ye Umama o ye alakira denmuso min ni a bɛ wele Zainab o den de kun ye Umama ta ye ko kira kun bɛ to k'o ta k'a to a ka seli la sahabaw caman y'a ye caman y'a fɔ fana k'a fɔ ko kira kun bɛ to ciba sanu a kun bɛ to ka den ta k'a to seli la sariatigiw ye a jateminɛ kɛ ka taasi kɛ ko n'i ye ciba ka o baaraw lajɛ ko an bɛ faamuya min sɔrɔ a la ani an bɛ fayida min sɔrɔ a la o de ye k'a fɔ ko a bɛ daga i ka seli kɔnɔna na i ka lamaga misɛnninw kɛ k'a sɔrɔ i ma dan sago o cogoya kelen na ko ciba kun bɛ to ka yɛlɛ a kun bɛ to ka seli minbaru sanfɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na minbaru ye yɔrɔ min ni alimami bɛ seli a kɔnɔna na a bɛ kɔrɔtan dɔɔni mun kosɔn alimami bɛ se ka jɔ jama ɲɛfɛ jama bɛ se k'a ye wa jama b'a mɛn lafiya la a dabɔkun ye o ye ko kira kun bɛ seli minbaru sanfɛ n'a kun y'i jɔ minbaru sanfɛ ni a bɛ na sujudu bin a bɛ jigin ka bɔ minbaru sanfɛ ka ni i ten turu ka tila ka yɛlɛn ka taa minbaru sanfɛ nin bɛɛ lajɛlen lakali kun ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔnnibagabaw ninnu u ye kumakan min fɔ an ɲɛna n'o de ye k'a fɔ ko lamaga fitinin bɛ bɛn k'i to seli la u y'a ta k'u sinsin ciba sanu ka ni hadisa ninnu de kan ka d'a kan a minɛna k'a fɔ ciba yɛrɛ kun bɛ nin kɛ k'a to a ka seli la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o cogoya kelen na a minɛna ka bɔ Ibn Abbas la radiyallahu anhuma ala ka diɲɛ bɛɛ Abbasi den ani a fa bɛɛ lajɛlen ma a ko cogo di kana yusalli famarrat shatun bayna yadayhi fasa'aha ila alqibla hatta alzaqa batnahu bilqibla ni hadisa in fana na dɔnnibagaw bɛ a yirana k'a fɔ ko ciba sanu ko kisi a nɛɛma ba ma ko don dɔ kɛra k'a to seli la ko saga de nana a ɲɛkɔrɔma tigɛ ciba sanu y'i to seli in na ka saga in k'a pousser pour que saga kana a ɲɛkɔrɔma tigɛ hatta alzaqa batnahu bilqibla hadisa in na i bɛ faamuyali min sɔrɔ a la saga de kun bɛ fɛ ka na an ka ciba sanu ɲɛma tigɛ yani sutura min kun bɛ a ɲɛkɔrɔ a kɛra koko ye walima a kun kɛlen don ka fɛn min bila ani sira cɛ saga in de nana k'a bɛ fɛ ka tɛmɛ o ɲɛkɔrɔla la ciba y'a to a ka seli la ka saga in ɲɔnti pour que a ka se ka tɛmɛ a ka na ciba ɲɛkɔrɔma tigɛ nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye k'a yira an na k'a fɔ an ka alisilamɛya diinɛ kodɔn diinɛ don hakili diinɛ don nɔgɔya diinɛ de don a tɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ ka suraya min ta ka di alisilamɛya ma la silamɛya yɔrɔ ka jan ka b'o la kojugu
n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen ta i bɛ se k'o hikima i b'o belebeleba sɔrɔ a kɔnɔna na sɔnɔgɔya kosɔn ni dɔrura nana ni mɔgɔ nana k'a fɔ k'a bɛ i ɲɛkɔrɔma tigɛ o n'a ɲɔgɔnnaw an y'a fɔ ɲɛna n'i bɛ seli a ka kan i ka sutura bila i ni seliyɔrɔ cɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ ka ni i ɲɛkɔrɔma tigɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali di an ma pour que i bɛ baaraba min na mɔgɔ kana se k'i distraire a filanan o de ye at-tanahnuhu lid-darura wa tafassuh lil-ghayri baara minnu kɛli bɛ daga k'i to seli la ni basi fosi t'a la ni dɔnnibagaw ye sɔnɔgɔya kɛ a ye selibaga ye k'a to a ka seli kɔnɔna na o filanan de ye o de ye k'i kan siɲɛ o de ye at-tanahnuhu bi maana a bɛ fɔ de ma ko tanahnuhu k'i kan siɲɛ a bɛ se ka kɛ kari b'i kan na walima mura b'i la o n'a ɲɔgɔnnaw lidɔrura lilhaja o bɛ se ka kɛ walima ni mɔgɔ de nana ka na kuma i fɛ k'i to seli la donc i bɛ se ka kɔrɔyali kɛ a tigi ye k'a yira a la k'a fɔ k'i bɛ seli la dɔnnibagaw ko basi t'o la wa tafassuhu lil ghayri ani ka i teriw i n'a fɔ i bɛ misiri kɔnɔna de la walima hali n'a kɛra i b'i ka yɔrɔ de la dɔ nana o fana bɛ fɛ ka n'a jɔ i kɛrɛfɛ ka seli donc e ka bɔ i nɔ na dɔɔni ka place di o tigi ma k'i to seli kɔnɔna na dɔnnibagaw ko basi fosi tɛ o la wa zahaba al-malikiya ila anna at-tanahnuhu li hajatin la yubtilu as-salat wala sujuda fihi min ghayri khilaf an ka malikiya mazhabul maliki ale ko ka tanahnuhu kɛ n'o de ye k'i kan siɲɛ dɔrura kama k'o tɛ seli tiɲɛ wa hali n'i y'a kɛ fana sujudu t'a la yani basi fosi t'a la dilanni fɛnɛ tɛ a la mɔgɔ ma sɔsɔli k'o la amma tanahnuhu li ghayri haja bal abasan fa fihi khilaf wa sahihu annahu la tubtilu bihi salat mais k'i kan siɲɛ k'a sɔrɔ foyi t'i la k'a kɛ kulonkɛ yɛrɛ bolo ma dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sama o la fɛn de don fɛn min ni a cɛ man ɲi ka d'a kan a b'i ka seli ala ɲɛsiranya dɔgɔya a b'i ka seli ala ɲɛsiranya ani mafa min bɛ a kɔnɔna na a bɛ dɔ bɔ o la dɔnnibagaw kɔni ye ɲɔgɔn sama a la hali n'a sɔrɔ a tɛ seli tiɲɛ fɛn don fɛn min ni a cɛ man ɲi والنهنهة في الصلاة إذا كانت لحاجة أو عذر فلا تبطل الصلاة ومن ذلك من تنهنه لتحسين صوته في الصلاة أو تنهنه ليعلم من ينادي عليه أنه في الصلاة كو ni mɔgɔ min ye I kan siɲɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ ni n ka bamanankan jɛra bamanankan n'a bɛ fɔ tantɔ de laɲini ye min ye ka I n'a fɔ ni mura b'i la walima kari b'i la I bi I kan fɛnni min kɛ mun kosɔn I kan k'a cogoya sɔrɔ an kan b'o o de ma ko ni mɔgɔ min y'o kɛ mun kosɔn k'e to kalan na I kan k'a cogoyaw sɔrɔ basi tɛ o la ko cogoya kelen na mɔgɔ dɔ de fɛnɛ nana ka na I wele pour que e k'a jira a tigi la k'a fɔ ko I bɛ seli la dɔnnibagaw ko basi tɛ o la ko mɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ k'i tugu k'a kɛ ligayiri uzrin aw ligayiri haja fa innaha tubtilu salat ko bɛ seli tiɲɛ k'a dabɔ a kama dɔrɔn ka o baara ninnu kɛ dɔrɔn ka I kan siɲɛ ten dɔrɔn fu la ten dɔnnibagaw ko a bɛ seli tiɲɛ inda jumhur a sabanan islahu man fi safi ila al-amam aw ila al-wara ka I to seli la ka sɔfa tilen a kɛra kɔfɛ walima a kɛra ɲɛfɛ dɔnnibagaw b'a yira na k'a fɔ ko I bɛ se ka sɔfa tilen k'i to I ka seli kɔnɔna na basi tɛ a la ka d'a kan ciba sanu ye yamaruyali kɛ n'o ye qala tarasu saddu al-furaja saddu al-khalal hakaza amara alayhi salat ciba sanu ka kumakan sanuman dɔ bɛ yen a b'a fɔ an ɲɛna ko an ka furancɛ minnu bɛ bila an ka aranw ni ɲɔgɔn cɛ ko an k'u sɔsɔ yani n'an ye aran jɔ an ka na furancɛ don hadisaw caman bɛ yen nɔ ciba bɛ an lasu ka kɛ aran tilenni kan ani ka aran sɔsɔ yani furancɛ kana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan barajiba de bɛ a la
والمشي لسد الفرجة يجوز للمأموم المشي خطوات لسد فرجة في الصف الذي أمامه إذا لم يجد غيرها كو سلبغا من كدو ني إبغا سلي مغن نوفي مغن مغا سلي مغو كوفي المأموم كو أبي دغا إغا سلي إغا تغما كيتو سلي كوننا سيمباراني داماندوني chama mafire simparanya damandoni akera lisad di furja allazi amamahu mimi nyefe ina for do jolembe around mimi nyefe iye furanche ala e ka tagama simparanya kelen fla saba ka do tegemne kana bla ka ke ka arain dafa ko bashiti ula nima mogo soro mogo min ba ke fona kera ere mogo mi silbala don bagako bashiti ula وقد جاء في التاج والإقليل نيتا كتاب لغا كتابو مني أول تاج والإقليل كو أبيفو في أشان في الصلاة سد الفرج فإذا رأى وهو يصلي فرج أمامه أو عن يمينه أو عن يساره حيث يجد السبيل إلى سدها فليتقدم ليصدها ولا بأس أن يخرج إليها صفوفا كوني تورا سليلا إيه فرانشاي around nyogonche yani wo be no mo jojolendo ka furanche do uni nyogonche ko akera yaminan aw yasa kini bolo fe wal manuma bolo fe kibiseka ta afuranche dafa ko bashi foshite ala kito selikon nana ama nyina ala fe ala ka famille ko nyumanti ama anani na التساؤب ووضع اليد على اليدين على الفم التساؤب دي حالو لي كحالو كيتو سيلي كونانا ni حالو لا كيتو سيلي كونانا كي بولو فلاد بلا إدالا والما كي بولو كلم بلا إدالا kote bashi oye fenye femi ni adagalendo selbaka biseka ke kato akaseli konnana nga femi ye haloli ama ye ka fo haloli fenye femi na chema inko sebe akera ki to seli kono uye akera ki to selila meni yake na kera ki to selila ni teka kai teka blaidala bashi tala me amba donga fo haloli nye fende femin na bora shitane yoro haloli ye abubo shitane de yoro wa yadullu ala alkesali abe tamashere min jira ode saliyai niye mogoye ka halo suate afar fakara ube akono fara sunogo bala donc ko abe tamashere min jira ode saliyai mogo ti se ka amiri ka fo ibina ni bara bainge no ye seliye ka fo kebe klara do o bara konana ni saliyai walma ni farfagai o kama fendo femi ni achemai ngani anana ima ki to seli konana ki tega bla idala don bagoko bashite ala fatasaubu lahu halatan haloli mi flani amse ka fo la halia flabala أفلا يجمعي الحالة التي يكون فيها التساؤب اختياريا إذا حالولي أبسلك فني فمي ني إباكي وقد نص العلماء على كراهة التساؤب في هذه الحالة سواء كان في الصلاة أو خارجها دون بغوية أيرا ويوسينسي أكان كافو حالولي كوني فنو فمي ني أكولندو أكرا كيتو سلا والمحل كيتو سلي كنما إلا أنه في الصلاة أشد كراهة نا ka ito selila na nani ma kito selila ko o karaha ka jugun yani o koni ka jugun ka teme abela jirinka لما فيه من عدم الاعتناء بالصلاة وعدم استهدار معاني ما يقرأ من قرآن أو ذكر أو دعاء ولمنافاته للخشوع الذي عرفه العلماء بأنه الخوف الناتج عن الاستشعار الوقوف بين يدي الله وعلى من ابتلى بهذا أن يبادر إلى سد فمه dono bago ya yira ka fo ko a cega jugun ko sebe ki to seli konnana ko kadaka
an ye waleya min fɔ n'o ye ala ɲɛsiranya ye seli kan ka kɛ ni ala ɲɛsiranya ni mafa min ye ko a bi o fɔngo ɲɔgɔnya bɛɛ kɔni b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka halo i b'a ye k'a fɔ o tigi de fari fagalen don i fari fagalen don saliya fana b'i la donc mɔgɔ tɛ se ka na seli kɔnɔna na khushu'u min fɔra ko ni fari faga olu tɛ se ka jɛ mɔgɔ kelen na donc dɔnnibagaw ko a b'o fɔngo ɲɔgɔnyali min kɛ wa o cogoya kelen na adamul itina bi solat k'a b'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka baara min kɛ n'o de ye seli ye k'i magoba t'a la i mago ma don a la wa fɛn minnu bɛ kalan k'e to seli kɔnɔna na i bɛ kuranɛ minnu kalan i tɛ se ka kuranɛ ninnu kɔrɔ ka i miiri a la ni k'i taasi a la ka ala ɲɛsiranya sɔrɔ a kɔnɔna na zikiru ala wele minnu bɛ kɛ k'i to seli kɔnɔna na ani duwawu minnu bɛ kɛ e fɛ k'e tɛ se ka nin si nafa sɔrɔ ka d'a kan saliya ani fari faga haloli bɛ na n'o de ye mɔgɔ la ko mɛ ni a ye mɔgɔ min sɔrɔ ko min ɲinien don i fɛ o de ye k'i teliya i k'i tɛgɛ bila i da la ka da ala kira ka kumakan kan at-tasa'ubu mina shaitan ciba sanu bɛ a fɔ an ɲɛna kisi a nɛɛma ba ma ko haloli bɛ bɔ shaitanɛ yɔrɔ fa iza tasa'aba ahadukum ko ni aw dɔ la kelen ni aw halola dɔrɔn falyaruddahu mastata'a ni haloli bɛ fɛ k'aw mɔgɔ minnu sɔrɔ ko a ye aw cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka se ka aw yɛrɛ minɛ aw kana halo ko mɛ ko ni aw dɛsɛra fa inna ahadakum iza qala ha dahika shaitan k'i k'a dɔn ko n'i ko ha dɔrɔn k'i to seli kɔnɔna na dɔrɔn ko shaitanɛ bɛ yɛlɛ i la ka d'a kan a fɔra an ɲɛna kuranɛ sanuman kɔnɔna na ciba sanu ka bilasiralikanw caman na k'a fɔ ko shaitanɛ ye an jugu de ye i bɛ baara min na shaitanɛ bɛ fɛ i ka baara ɲuman sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a ka se ka tiɲɛ yɔrɔ de sɔrɔ a la donc ko ka seli k'i to seli la ka halo ko a bɛ bɔ shaitanɛ de yɔrɔ n'a ko k'a bɛ mɔgɔ min sɔrɔ k'i k'i yɛrɛ minɛ n'i ma se k'i yɛrɛ minɛ fana ni haloli nana i k'i tɛgɛ bila i da la ko ka d'a kan n'i ko ni ha bɔra dɔrɔn k'e to seli la dɔrɔn ko shaitanɛ bɛ yɛlɛ ka d'a kan o ye shaitanɛ sago sɔrɔli ye a y'i ni i dabaga ala yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na ala ɲɛsiranya ani mafa ani ala haiba ala ɲɛsiranya min fɔra seli kɔnɔna na ka d'a kan shaitanɛ ye o bɔ e bolo ka ban shaitanɛ ye o tiɲɛ e bolo ko n'i ko ha dɔrɔn k'o ye shaitanɛ yɛlɛlen i la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an yɔrɔ ma janya ka bɔ shaitanɛ dangalen ma ala kana nin yɔrɔ di an ma an ka baara kɛlenw na ko lahala filanan tasa'ubul itirari ko lahala dɔw bɛ yen nɔ ko mɔgɔ i se ka jagoya k'a fɔ i bɛ halo ko ye mun ye la shakka anna al-mar'a ghayra mukallaf fi hadhihi al-hala li'annaha hala ittirar ko i tɛ se ka minɛ ni o yɔrɔ ta ye ka d'a kan o bɛ na i ma dɔrɔla la e yɛrɛ se t'a a la ko o bɛ na i ma ka d'a kan e yɛrɛ se tɛ o la ko ni o kɛra i bɛ min kɛ o de ye i da tugu ila annahu mutalabun fiha hiya al-ukra bi saddi famihi i tɛgɛ bila i da la lil hadisain as-sabiqin an bɔra ka hadisa minnu fɔ n'o de ye ciba sanu bɛ a fɔ an ɲɛna ko an ka i ka dɔn k'a fɔ haloli bɛ minɛna ka bɔ bi bɔ shaitanɛ de yɔrɔ ko ni haloli lahalaya bɛ na an ma an ka yɛrɛ minɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na mɛ n'i ma se k'i yɛrɛ minɛ i b'i tɛgɛ bila i da la mɛ i k'i jija mankan kɔni kana bɔ ka d'a kan n'i ko ha dɔrɔn ko shaitanɛ bɛ yɛlɛ la donc nin lahalaya in fana na mɔgɔ min na ni haloli y'i sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ seko man t'a la don ye a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ka laɲini ye mɛ nin na ko n'a nana i ma k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka laɲini tɛ ko lahalaya fila bɛɛ la i b'i tɛgɛ de bila i da la ko mɛ ni la shakka anna takarruruha yu'azzan bi adami istish'ari muraqabatillah ko mɛ k'a taa ni ka segin k'i bɛ faamuyali min sɔrɔ a la o de ye k'a fɔ dɔrɔn i ma ala bonya yira i ka seli kɔnɔna na an bɛ ala deli ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ u ma foyi man bon foyi yɛrɛ tɛ se ka bonya ka tɛmɛ ala kan bonya bɛɛ bɔra ala de yɔrɔ wa bonya bɛɛ bɛ segin ala de yɔrɔ ala de ka bon ni belebeleba bɛɛ lajɛlen ye donc
ko i ka nin lahalaya in ko be ala ka bonɲɛ a tɛ ala ka bonɲɛ kofɔli yira donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka an yɔrɔ majanya ka bɔ nin baara ninnu ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a duurunan o de ye al-istiftahu ala al-imam wa tasbihu lahu insaha ka ni alimami ɲinɛna ka alimami lakile alimami mana ɲinɛ ka mɔgɔ min bɛ kɔfɛ ni alimami ye khataw dɔ kɛ a ka kalan kɔnɔna na e bɛ se ka alimami lakile k'i to seli kɔnɔna na ko baasi t'a la wa tasbihu lahu insaha n'a ɲinɛna fana ni a ɲinɛna fɛn dɔ kɔ ko i bɛ se ka subhanallahi fɔ kɛ e bɛ subhanallahi fɔ kɛ muso olu ta ye tɛgɛrɛ fɔli ye kada ciba sanu ka kuma kan iza nabakum shay'un fi salatikum ko ni fɛn dɔ ye aw sɔrɔ ɲagami dɔ y'aw sɔrɔ aw ka seli kɔnɔ ou bien fili dɔ y'aw sɔrɔ aw ka seli kɔnɔna na ko cɛw ka subhanallahi fɔ kɛ musow ka tɛgɛrɛ fɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a wɔɔrɔnan daf'ul mari min bayni yadayhi selibaga bɛ se ka k'i to seli la mɔgɔ min b'i fɛ ka nin ɲɛkɔrɔma tigɛ i bɛ se k'a tigi ɲɔnti k'a tigi pousser ka bɔ i ɲɛ mɔgɔ sɔn a ka na i ɲɛkɔrɔma tigɛ n'i ye an ye hadisa fɔlɔ min fɔ an ka kuma daminɛ na n'o de ye ka kira to seli la kisi a nɛɛma b'a ma ni saga nana a ɲɛkɔrɔma tigɛ ko kira ye saga in minɛ pousser pour que a ka se ka tɛmɛ a kɔfɛ a ka na a ɲɛkɔrɔma tigɛ donc k'o cogoya kelen na fana ni mɔgɔ bɛ ka tɛmɛ i ɲɛfɛ a bɛ n'i ɲɛkɔrɔma tigɛ a kɛra i jɔlen bɛ k'i ɲɛsin kogo de ma yani sitira tɛ yen nɔ i jɔlen bɛ kogo de ye ka sitira ye a tigi bɛ fɛ ka ne ɲɛkɔrɔma tigɛ walima i kɛlen don ka fɛn dɔ bila a kɛra bere ou bien a kɛra chaise a tigi yɛrɛ de bɛ fɛ ka nin ɲɛkɔrɔma tigɛ k'i k'a tigi ɲɔni kira ka hadisa dɔ fana bɛ yen nɔ a b'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ na i ɲɛkɔrɔma tigɛ k'i ka a tigi bali a ka nin ɲɛkɔrɔma tigɛ ko n'i y'a tigi bali ko n'a tigi ma sɔn k'i k'a tigi kɛlɛ yani i k'a kɛ ni kɛlɛ ye i k'a kɛ ni kɛlɛ yɛrɛ ye ko fa innahu shaitan ko ka d'a kan ko shaitanɛ de don ka d'a kan e bɛ baara min na nin ye baara ba de don déjà e ye signal da a tigi ma k'a yira la k'a fɔ i bɛ baaraba min na i t'i fɛ mɔgɔ k'i interrompi donc ko n'a tigi ma faamuyali sɔrɔ la a tigi tilala ka insister f'a bɛ fɛ k'e ɲɛkɔrɔma tigɛ mɔgɔ sɔn k'i ka seli ala ɲɛsiranya dɔgɔya ciba sanu ko fa qatiluhu k'i k'a tigi kɛlɛ k'i k'a dɔn shaitanɛ don yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ko fa innahu ma'ahul qarin a bɛɛ bɛ tali k'o de la k'i k'a dɔn shaitanɛ de don yani shaitanɛ mɔgɔ de don i bɛ se k'a tigi kɛlɛ baasi tɛ a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a wolonfilanan qatlul hayya wal aqrab in qasadahu wa ta'arada lahu wa huwa fi salatihi ma lam yastadbir al-qibla k'i to seli la ni fɛn dɔ ɲɛsiri i ma k'a daminɛ sa la walima bunteni ka i to seli la a ɲɛsina i ma k'i to seli la k'i bɛ se ka a faga yani k'e to seli la sisan nɔ sa dɔ ka ɲɛsin i ma k'i bɛ se ka sa in faga walima bunteni o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw fɛn minnu bɛ tɔɔrɔ se mɔgɔ ma ko i bɛ se k'a faga k'i to seli la ma lam yastabdir al-qibla ko n'a sɔrɔ sharti min b'a la o de ye i kana kɔ don ka bɔ kibla ma n'o de y'i ka kɔrɔn ye i bɛ se k'a faga mais bi shart i kana kɔ don ka bɔ kɔrɔn ma donc o la min ɲinen don i fɛ o bɛ se ka kɛ o ka d'a kan dɔw bɛ se ka ɲininkali kɛ ko i bɛ se k'o bɛɛ kɛ cogo di k'a sɔrɔ i ma i kɔ don kɔrɔn ma a bɛ se ka kɛ bien sûr a bɛ se ka kɛ sa bɛ se ka ɲɛsin i ma a b'i ɲɛkun kilenna na fɛn min b'i bolo kɔrɔ walima i bɛ se k'o ta k'o kɛ k'a faga mais i kɔ kana don kɔrɔn ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o fɛnɛ hadisa de bɛ yen nɔ li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl al-aswadain fi salat al-hayya wal aqrab ciba sanu ka kumakan de bɛ yen nɔ kumakan min fɛnɛ bɛ nin sɛbɛntiya ni dɔnnibagaw b'a yira na k'a fɔ ko nin baara kɛli bɛ bɛn k'an to seli kɔnɔna na ko kira ko k'i bɛ se ka al-aswadain k'i bɛ se a ye yamaruyali kɛ ni fɛn finman fila fagali ye n'o de ye al-hayya wal aqrab k'i to seli la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a seekinan al-ishara liman sallama alayhi k'i bɛ se ka kɔrɔyali kɛ maa ye maa min ye salamu bila i kan misaliya la sa i bɛ seli la dɔ ka bɔ kɛnɛma ka na a tigi t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ seli la
k'i bɛ se ka kɔrɔyali kɛ a tigi ye bil ishara a bɛ se ka kɛ taamasiyɛn ye n'a kɛra ni a kɛra e bɛ so kɔnɔ de a tigi bɛ kɛnɛma i bɛ se ka mankan bɔ ka yira a la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na i bɛ se ka i tɛgɛ gosi walima ka tananuhu kɛ k'a yira a tigi la k'a fɔ ke i bɛ seli la o tɛ baasi ye. Jabir hadisa dɔ bɛ yen a minɛna ka bɔ Jabir ibn Abdullah la a b'a fɔ ko ciba ye ale ci don dɔ la kisi a nɛɛma ba ma ale ka taa bani a don y'a sɔrɔ ciba tun bɛ ka taa Banil Mustalaq ko ale nana ka na ciba ka ci jaabi di a ma a nana sɔrɔ wa huwa yusalli ala ba'irihi a y'a sɔrɔ ciba bɛ ka seli fakallamtuhu faqala biyadihi hakaza summa kallamtuhu faqala biyadihi hakaza yani ko ale nana k'a bɛna ciba ka ci jaabi di a ma nana sɔrɔ a bɛ seli la ale kumana fɛ siɲɛ fɔlɔ la a ye kɔrɔyali kɛ ale ye a kumana fɛ siɲɛ filanan fana na a ye kɔrɔyali kɛ ale ye yani a ye taamasiyɛn de kɛ ashara a ye taamasiyɛn kɛ k'a yira a la k'a fɔ a tulo bɛ a ka kuma na a ko a tilalen kuma min na ko a tun bɛ k'a kunkolo fana kɔmi k'a yira a la k'a fɔ ale tulo bɛ a ka fɔta la falamma faraka ko tuma min na ciba tilala ka seli la a ko i k'a dɔn ko ne ye e ci ka taa ci min na i nana ka na jaabi di ne ma i k'a dɔn k'a fɔ foyi ma ne bali ka kuma i fɛ ka da n kan n bɛ seli de la o de kama ne ma se ka kuma i fɛ n ye ishara kɛ ka t'i ma n ye kɔrɔyali kɛ ka taa i ma dɔnnibagaw b'a yira n na k'a fɔ nin kumakan in n'i ye nin lajɛ a b'a yira n na k'a fɔ ni mɔgɔ nana i ma k'i to seli la n'a ye salamu bila i kan k'i bɛ se ka taamasiyɛn kɛ yani i bɛ kɔrɔyali kɛ a ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma dɔnnibagaw ko kɔrɔyali a bɛ se ka kɛ ni tɛgɛnkɔniden kelen a bɛ se ka kɛ ni tɛgɛ yɛrɛ bɛɛ ye aw bɛ ima bɛ rasi walima i bɛ se ka i kunkolo kɔbi a tigi ye ka taamasiyɛn kɛ a ye dɔrɔn donc ko nin bɛɛ lajɛlen ko fɛnw de don fɛn minnu ni a minɛna ka bɔ an ka ciba sanu na kisi a nɛɛma ba ma nin de ye fɛn seegin ye fɛn seegin min ni a kɛli bɛ daga selibaga ye k'a to a ka seli kɔnɔna na ni baasi t'a a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de sɔgɔlen banna nin wagati in na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuya dɔɔni sɔrɔ an ka bi babu sen kɔnɔna na k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka dɔɔni nafamanw di an ma k'a nafa ni an ka dɔn taw ye ya rabbi ni wagati in na an na nɛgɛjuru sira bila sen kan aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka foliw kɛ ɲɔgɔn ye aw yɛrɛ hakilina min bɛ aw la ka ɲɛsin émission in ma ani bilasiralikan minnu bɛ aw bolo ani sarankalikan minnu bɛ aw bolo n'a sɔrɔ ɲininkaliw fana bɛ yen nɔ ni ala ka diɲɛ ye hali n'a sɔrɔ an ka dɔntaw ma bon kosɛbɛ an na jateminɛ ka jaabili kɛ ni fɛn minnu tɛmɛna an ka dɔnta kan an karamɔgɔlakaw caman fana bɛ yen nɔ an bɛ ɲininkali lase u ma u bɛ jaabi di an ma an bɛ n'o di aw ma ni ala ka diɲɛ ye nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 92 ni aw ye nin kɔnkɔn ani aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye ka an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madan Haidara ka a fo ka wale ɲuman dɔn ni wagati in na an bɛ mɛn kalo kɔnɔna na ni mɛn kɔni jɔra ka ban dɔrɔn salamu alaikum alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ inshallah Bueno, eso me da voy a hacer un chama para mandar papá. Muy feliz pardaui. Feliz vista que a feliz que a mí digo su dinero que está también ko. Wala bisa ko wero ni da ta ko tercera ko ni do. Ɲininkali ye jumɛn de ye sisan nɔ e laɲini de ye seli farida ninnu wala ne fɔ ni ani seli yɛrɛ
N'ala sɔnna ma i bɛ hakɛ to i k'i mabɔ télé la dɔɔni pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ mabɔ télé la dɔɔni ka dɔɔni bɔ télé mankan na an bɛ ɲɔgɔn faamuya n'Ala ka diɲɛ ye n bɛ min fɔ an balimakɛ ye yanni an ka taa yɔrɔ jan komi ale ta a bɛ i n'a fɔ dɔw de panna ale kunna ni Ala sɔnna ma n'i taara Shirifila TV kan YouTube kan i ye minnu fɔ nin ye tan seli farida ani min bɛ fɔ rukuw la ani min bɛ fɔ sujudu la i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a sanfɛla la inshallah an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka ɲɛmadaliko ɲuman na ni Ala ka diɲɛ ye inshallah merci ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de sɔgɔlen b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye salamualeykum an bɛ a da an balimaw tulo kan an bɛ jɛmukan minnu lase aw ma aw taara YouTube kanal na a bɛ a dafalen sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye o la ni sigi minnu panna mɔgɔ minnu kunna olu bɛ segin ka taa YouTube sanfɛla la Shirifila TV ka compte bɛ yen ni Ala sɔnna ma i bɛ an ka sigi ninnu sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛ an fa n'an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Usman Maden Haidara ni Ala ka diɲɛ ye ɲinɛ a bɛna san 71 an bɛ Ala deli sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di a n'a ka denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka an baw fo kɛnɛ kɔnɔna na ka Shirifila denbaya bɛɛ lajɛlen fo Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka foli belebeleba bi kɛnɛ in kɔnɔna na ani a balimaw bɛɛ lajɛlen salamualeykum salamualeykum Aja bisimila i tɔgɔ ni jamu hakɛ to i ka dɔɔni bɔ télé mankan na i k'i mabɔ dɔɔni télé la Aja taara an bɛ dugawu kɛ Shirifila denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Seyid Badara Ali Seyid Iba Haidara Harun Haidara Keshki salamualeykum salamualeykum wa alaikum salam wa rahmatullah an karamɔgɔ bisimila jabi nse i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min weli daminɛ ka bɔ san janso i daminɛ ɲasokaw baasi tɛ yan alhamdulillah émission a taabolo ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ la ne b'a wele ka foli kɛ bi alhamdulillah o diyara n ye taabolo ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ a b'a bila ka maa caman bilasira ko dara in kɔnɔ inshallah laɲini y'o de ye a nafa bɛ a la kosɛbɛ a b'a se sira fɛ a kana décourager inshallah ala ka kɛnɛya kɛ amina ya Allah a taabolo ka ɲi yɛrɛ dɛ ayiwa o diyara n ye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲaso bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ka san a n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo Jamiyatu Ansari Islami tɔndenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na salamualeykum salamualeykum bisimila edina i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ka wele ka bɔ Kodowari bisimila k'a wele k'a fo foli diyara n ye ka fɔ an ka sirifukɛ ye o diyara n ye sirifukɛ ala k'an ɲɛ mɛn na amin ya rabi k'an ye fɛn min kɛ ɲɛ ko ɲɔgɔn caman yira an na amin amin ka sijan di an ma amina ya rabi ka kɛnɛya di an n'a ka denbaya ma amina Allah an n'a ka denbaya hali bi sa fɛn tɛ ɲɛ ko yira an na amina ya rabi wala ne ye Abi Kuyate ka bɔ Kodowari i Kuyate mais ni sɛbɛnfale ye quoi inshallah wa ne bɔ sira to dugu min fɛ ko Seni
Voilà, ni Sénégalais. Ah, diyara n ye. Mais ni sigila bɛnna ko ma n bɛ Kulubali Ndosi. Ndosi. Voilà, bi filan ka wele ma sɔrɔ sisan o. Voilà, sɔgɔla na n dɔnba a laɲini ninnu ka foli kɛ cogo min na. A diyara n ye, i Koyate. N tɛ ban, an tɛ n bɛrɛbi. An bɛ Côte d'Ivoire ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ndosi Jamiyatu Ansardinul Islami tɔndenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ Koyate tɔgɔ la ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo a tɔgɔ la. Côte d'Ivoire an bɛ an ka jamiya ɲɛmɔgɔlakaw fo yen. Salamu alaikum. Hakɛ to i mabɔ tele la dɔɔni i ka dɔɔni bɔ a makan na. Salamu alaikum. Waalaikum salam. An karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? I Sanogo. Bisimila. Foli diyara n ye. Inshallah u bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn. Amin ya Allah. Amin amin. Amina ya Rabbi. O diyara n ye Ala kana basi kɛ an ni alisilamɛ si la. O diyara n ye. Inshallah. Inshallah. Balimaw bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn inshallah. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Sanogo foli diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Foli belebele ye aw yɛrɛ de ta ye. An bɛ Jamiyatu Ansardinul Islami ɲɛmɔgɔyaso fo kɛnɛ in kɔnɔna na Elhaj Adama Sanogo. An bɛ a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji bisimila i tɔgɔ ni jamu? An karamɔgɔ i b'i hakɛ to nɛgɛjuru sira ma basigi ten kosɛbɛ i k'a segin i tɔgɔ kan an m'a faamuya kosɛbɛ. N ye Ayidara kɔni mɛn Buwake Côte d'Ivoire m'a tɔ mɛn basi t'a la bisimila. Bisimila. Alhamdulillah, ndi fa da vraiment ko ko min ka jamu kan na. Inshallah. Vraiment na ka bala. Ala ni na mun ko vraiment duka wala kan na hajji bi wala. Inshallah. Vraiment ndi ko ni ka ce la ka ka de ala ka amin ya Allah. Ndi do ke karamo ana bona dile bona ka ni. Amina ya Rabbi. Ala ka ni ya ala ka ni kara inshallah. Amina ya Rabbi. Dia kuma da jamu ala ka din kenya sa ga inshallah. Amina ya Allah. Ala dile jamu tangara mandi ko ni ka ce sama mata kirkla be ko ne kidana. Inshallah u bɛɛ lajɛlen b'i ka foli mɛn. An bɛ an balimakɛ yɛrɛ fo nin yɔrɔ in na fo Buwake ka Buwake bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la. Ala ka hɛrɛ kɛ an ni aw bɛɛ lajɛlen ye ya Rabbi an ka jamana Ala ka hɛrɛ jida a kɔnɔna na. Salamu alaikum. An bɛ foli ni wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an faw ma. Wuduhul Islam Sheikh Mohamed Lamin Cham, Sheikh Alpha Diallo. An bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Alhaji bisimila i tɔgɔ ni jamu? Isa Ɲambele ka bɔ Bɔrɔndiya Bama. Ustaz Mohamed. Isa Ɲambele Bama. Isa. Allo salamu alaikum. Isa. Isa Ɲambele Bɔrɔndiya Bama. Isa Ɲambele Bɔrɔndiya. Isa Ɲambele.
bana n y'a faamuya bisimila inshallah foli diyara an ye aw ye faamuyali dɔɔni kɔni sɔrɔ masha Allah o diyara an ye amina ya rabbi amina ya rabbi amina ya rabbi bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn a diyara an ye wasalim ala ko duwawu minɛ foli belebele ye Isa Ɲanbele yɛrɛ ta ye ka bɔ Bana Buguni an bɛ banakaw bɛɛ lajɛlen fo Isa Ɲanbele tɔgɔ la ka Buguni Jamiyatu Ansarudine Islamique tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo salamu alaikum an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka wele kɛ ka bɔ min tɛngɛrɛla n ye tɛngɛrɛla kɔni mɛn a bɛ i n'a fɔ bi an ka réseau ko ninnu Côte d'Ivoire awɔ n bɛ tɛngɛrɛla yɔrɔ dɔn bisimila an karamɔgɔ inshallah n bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn inshallah o bɛɛ lajɛlen b'a mɛn amina ya rabbi se amina ya rabbi ala ko duwawu minɛ amina ya rabbi ala ko duwawu minɛ awɔ amina ya rabbi ala ka duwawu minɛ wa alaikum salam an bɛ an balimakɛ fo nin wagati in na fo tɛngɛrɛla Côte d'Ivoire an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmadaliko ɲuman na ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw ma aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'aw sɔgɔlen to siri fila la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan bi a bɛ i n'a fɔ an ka réseau tɛ ka sɔn kosɛbɛ nɛgɛjuru sira a tɛ cɔyi n'Ala sɔnna ma an na dansigi nɛgɛjuru sira la ni Ala ka diɲɛ ye semaine wɛrɛ ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan aw ni aw ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fo ka taa se ni ɲininkali minnu bɛ aw bolo ni Ala ka diɲɛ ye an ka bi dakun de tun bɛ tali kɛ fɛn minnu bɛ daga selibaga ye fɛn minnu kɛli bɛ daga selibaga ye k'a to seli kɔnɔna na an bɔra ka walawalali di aw ma olu de kan an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma faamuyaliw kɔfɛ ka taga baara kɛ o de ka bon a bɛ Ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de b'a ka baara bila ka aw sigi k'aw ɲɛmada nin jɛmukan in fɛ an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na ka foli belebele ta ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ Hadarat Janaba Seyid Sherif Osman Madan Haidara an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o kalifa cɛkɔrɔba ɲuman in na ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an b'a fɔ aw ɲɛna cogo min na don o don an bɛ laseli minnu kɛ aw ye n'i ye kitabu lajɛ kitabu minnu ni a bɛ wele suratu tafaqquh fil ibada Sheikh Adam Jabi ale ka sɛbɛnlen don i bɛ nin walanda ninnu sɔrɔ a kɔnɔna na ka hakililajigi kɛ an balimaw fana ye an balima minnu ni sigiw bɛ to ka fɔ u kɔ n'u bɛ ka ɲininkali kɛ ka da kan an ye sigi in daminɛ depuis babu tɔhara fo kana se an bɛ waatini min na bi an bɛ seli bonda kɔnɔna na ni aw taara YouTube kan Shirifula TV page sanfɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ jɛmukan ninnu sɔrɔ a kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di aw ma ni de bɛ dansigi an ka bi juma bilasiralikanw na l'enseignement du vendredi an bɛ kanbɛ di aw ma ni Ala sɔnna ma juma wɛrɛ nata Ala k'o di ne ni aw ma ka duwawu don ta nin donba in na n'o ye jumadonyaba in ya rabbi an b'an ka jamana yira Ala la k'an ka jamana kalifa Ala la ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kalifa Ala la Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.